Galondi zega tiemi tinya wili la fala ka chideme tinya wili la galondi zega tiemi tinya wili la fala ka chideme tinya wili la galondi zega tiemi tinya wili la fala ka chideme tinya wili la namara shikolomba uyo tinya wili la fala ka chideme tinya wili la saraga jugu bomuri tinya wili la fala ka chideme tinya wili la dabali jugu kemuri tinya wili la fala ka chideme أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل فاطمة بدعة مني من أغضبها فقد أغضبني أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بألا تنوك بركة مسامي يافو أني أكاكما كان سنومون كنو كفو على كربا أتيلي سرات فوي فوكا سومغو كانو أني كتلا كوتو نغنيا كسالي تيدولا سوهرماكا نوي على كربا كسيني نما باكا أنا سومغو ألمي يكانتو أما أكاكما كان سنومون كنو كفو أدمسو فاطمة أفركولو سوغبو دوريدو نما مي يالا دمي والما إيا تورو أيكمي إيا على كربا تورو كسيني نما باكا أنا سومغو وحكمو كوننا بواجلو كنكا نيا أني بانغوني جنgne بولا كابين janvier kalo alet le tani flama samba fla ani muga ani saba o min bena jimadul akhir alet le mugana suma o min ye fatimatu zahra ale bangeli su o kumbe nyogon do le min nabe labe sangosa jamiatul ansardin international fadife min demba jala na buya na karama bela jilembe amba sanuma bulo no e haidra tanti fatimata traore ka kayni nyinantai ala sonama ina fo awira kunyebe kenela choga minna jama bora fam bela jilenfe kana ni wele kayin jabi ka keni an fana karamogo ani anga mali ho conseil islamique nyemego ba aye bunya mun fo nunun ka koka anay karama mun fuka ale aye nyefoli nyuma minke min kara sababu ye islamo ye famia usro na ko wulla mo shiti to kofe kenenka baraw damnina ni an karamogo la kawka la seliye bara kun folo ni flana hakilla awyo bela jilen ye shirifla la kateme na kren yalla amena mira awla wode bara inta ko sabanay mi nabe nundo an karamogo alhaji Muhammad Sisefe ay dakurnya flamin lase anga je ka nyemada ofe rasul sallallahu alaihi wa sallam ayaka nyema yake sahaba uchela rasul yere ka nyema yake ka ba ala kere yere ma don afo min do fiyo sahaba wala fe Allahu akbar sabu na ma kuma toujours nam ambe kuma ni maana di ante kuma ni madai Allahu akbar sisi parce que penye fla de mada ni maana naam Allahu akbar madai fargolo min ba anai madai ni mi be naam mo mana fati ba so fargolo be bampio mais ni be toy o de maana Allahu akbar sisi o nambe ahlu betu ko kuma fo toujours ambe kuma ni maana di mais mo mi te fen kala male nyebe fargolo de da mais maana amma ko odida Allahu akbar sise odla alakira sallallahu alaihi wa sallam ko salam ako alako alima nam ako ya ahmad laula kalama khalaqtul aflaka nam walaula aliyun lama khalaqtuka Allahu akbar walaula fatimatu lama khalaqtukuma Allahu akbar wala ko ala ko alema ko ala kira ne kunte jiena kono fe ne kunte foi da jiena kono kunte jiena te jiena kono a kono fenda o ngani ali fana kunte ne kunte e ala kira da Allahu akbar o ni fatima ta fana kunte e ala kira ni ali ne kunta o flashida Allahu akbar atete ngani kande donc nini fora ko don bali yena ali ba fo a jiena dara bato de kama Allahu akbar mais bato jonne e bato irana sige Allahu akbar oni kuma badi kuma mina so kanga nyeni folo naam ala kira sallallahu alaihi wa sallam jinya dara le koso sabu ala ko nete jinya da ka awdegu naam me jinya da ka hinawla de ne arrahman rahim ni me o hinabe so jonne fe naam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin
o ala kira fana ka ci ka sɛnsɛn ka se a dan na o sɔrɔla jɔnni fɛ ali karamallahu wajahu aw alayhi salam ali de ye ala kira dɛmɛ o kɔfɛ fatimata minnu bɔra olu la olu kɛra diinɛ lasebaga ye fo a ka di ala ye cogo min na o la an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ kɛnɛ belebeleba de kan kɛnɛ min a sigibagaw an bɛ ala deli ala min ye hakili ɲuman ni miiriya ɲuman d'u ma o ka se ka ala kira somɔgɔw ka bonya a n'a fasamantiya ni daraja min d'u ma ka se k'o fɔ diɲɛ ɲɛna an b'a ɲini ala fɛ ala ka si ni kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma ala ka laban ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a dɔn ala tɛ foyi kɛ gansan an karamɔgɔ a seyid sɛrifu usumani madani hayidara ala y'a bonya k'a karama ka tila k'a bonya tuguni a ye fɛn dɔw ɲini ala fɛ ala y'o d'a ma fɛnw bɛ ala y'olu d'a ma k'a sɔrɔ a m'olu ɲini ala fɛ ni ala jɔra fɛn fɛn kan a b'a sababu de kɛ ni an ye kuranɛ lajɛ ala sɔnna taala b'a fɔ ko ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir ke mɔgɔ min bungunen don ahlu beitu b'a fɔ ko bungunen tɛ mɔgɔ min n'a sɔrɔ ma baara daminɛ fɔlɔ wa siyabaka fatahhir ko fini min b'i la k'i k'a saniya ahlu beitu ko fini tɛ muso de ko don ko kuranɛ aya wɛrɛ b'o kɔrɔ fɔ an ɲɛna ko hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna ɲɔntɛ ko mɔgɔ ye kodɔnna ye i n'a fɔ ala kira cogo mɔgɔ t'a fɔ ɲɛna ko ka fini ko ko muso minnu n'a y'a sɔrɔ ne ala y'olu don i gatigɛ la u waju i ka ne ala ka wa i k'u labila sira ɲuman kan sabu ka kɛta jugu bɛ se k'i ka baara tiɲɛ i bolo sɛrifu usumani madani hayidara ala fana y'a sɔn bi ka musobaw d'a ma musoba minnu bɛ k'a ka ko ɲɛ a bolo k'a kɔrɔta a bolo mɔgɔ furumuso ka ko kɛta kolon a b'i kuma koya mɔgɔ den ka kɛta kolon a b'i kuma koya nka ala ye denw d'a ma ka muso d'a ma minnu y'a dɛmɛ ka kuma da d'a ma halisa an b'a ɲini ala fɛ ala ka si ni kɛnɛya d'u ma ala ka labanko ɲuman d'u ma nin kɛnɛ in sigi baraji ni lahɔrɔma min b'a la yarabi ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma an ye nana lahara ɲini min kama yarabi ala ka nin kɛ jɔyɔrɔ y'an bolo lahara don ala ka nin kɛ an bolo dalilu ye lahara don an bɛ ansaru fo ansaru aw ye mɔgɔw dege karamɔgɔw bonya cogo la fɔlɔ karamɔgɔ bɛ bonya mais ka karamɔgɔ kusaya n yɛrɛ ye ni ani n ka nafolo n mana fɛn bɛɛ sɔrɔ n b'a di karamɔgɔ ma a fɔlɔla ansaru de la diɲɛ fɛn foyi tɛ an ma min kɛ mais an bɛ a tɔ ye jumɛn ye o tuma na sirikɛ bɛ min ɲini aw ye o de ye aw yɛrɛ ka bila sira min kan aw ka tugu o de kɔ a tɔ y'o dɔrɔn de ye o tuma na an karamɔgɔ nana an bɛ surunya kuma na k'a ɲini ala fɛ ala ka sabarataw jira n na ala ka labanko ɲuman d'an ma minnu kɛra nin sababu ye yarabi ala ka sini kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma an ba a y'a dabɔ nafolo minnu na a bɛ nafolo minnu di kɛ ka nin baara in kɛ yarabi ala ka miliyɔn caman bila n'o la ala k'o kira kanu ko sɔrɔ sɔli ala rasul k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin sanga in de la an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ den a seyid sharif ahmad tijan hayidara ale min ye jigiya fa faso la ka tila ka jigiya fa baso la ni ka tila ka jigiya fa jigiya minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ funankɛni min sɔnna ala ye k'i kolo ala ye k'a to ala ye ka kɛ duwawu den ye kelen ko ka kɛnɛ sɔrɔ o kɛra nisɔndiya koba ye min bɛ maaw hakili lajigin a fa cɛsirilen o seli kɛnɛ kɔnɔ munyamunya min bɛ kɛ ani nisɔndiya min bɛ jira o kelen de jirala a seyidi sharif ahmad tijan hayidara la a sɛnsɛnna fo ka taa se a sigiyɔrɔ la kelen ko ka se a sigiyɔrɔ la tumana min na a nana foli kɛ cɛkɔrɔba sanuman tɔgɔya la ka kɛ ni o b'a ka taama la ni ka tila ka dakuruɲɛ fila fɔ dakuruɲɛ fila min lamɛnli n'a nafa ka bon an kelen o kelen na an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den a seyidi sharif ahmad tijan hayidara a ye laseli min kɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على خير العنام
سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين. ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. بعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بدو كستي فوكا بركدا كولي مانو. وكاكا. كشي على النعمة. نعم. شاما كو نيني أبولو أكوكي على كرابة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كا. وكاكا. أني كرا صدني سنو. الله أكبر. أني أجني عنجمو. ani mɔgɔɲuman minnu farala k'u kan ni ɲumankɛ ye fo ka taa se ɲɛwuli ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'an ye olu la. Amin. o tɛmɛnen kɔ ka naba bɛɛ fo. U y'i laminɛ. ni silamɛya ka folikan sanu ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Amin. ala k'an n'a hamaw dilan. Amin. ala k'an sago d'a ma. Amin. labanko ɲuman bɛ ala bolo ala ka o nɔgɔya n ye. Amin. ala ka n'aw kɔrɔta. Amin. ala ka n'aw wasa. Amin. ala ka n'aw malo ala ka n'aw labila. Amin. jamana in n'o ye mali ye hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a kɔnɔ. Amin. tɔɔrɔ ko ni degun ko minnu b'a kɔnɔ ala de y'a wilibaga ye yarabi ala k'a wuli. Amin. ala k'o k'a ka alaya kama. Amin. ni ala kɛra hɔrɔma ye. Amin. ni ahlul beytu kama ye. Amin. sɔlda muhammadin wa ali. Assalim Aydara. alhamdulillah. an bi sigi min na. nin ye sigi min ɲinina. Nam. ala fɛ. ka fɔ a ka kira ye. Nam. ka ɲini. silamɛ ɲumanw fɛ. Allahu akbar. an bi o sigi dɔ kɛnɛ kan. Siga t'a la. a ɲinina minnu fɛ. Nam. kɛnɛ kan. n'o ye alakira jɛɲɔgɔnw ye. caman bɛ yen minnu ye u se kɛ nin baara la. Allahu akbar o kɛra. nka anw bɛ ala fo ka ala barikada. an ma ye. Nam. a bɛ fɔ don min. minnu tulo bɛ jɔ a fɛ. an ma ye o mɔgɔw la. Allahu akbar. nka an nana sɔrɔ alakira nɔ na. Nam. ala sɔnna ka an kɛ o baara ninnu ɲɛnamayaba ye. Tiɲɛ. minnu kan ka kanu. o kanu yirali ye. Tiɲɛ. anw bɛ ala fo la ka ala barikada. Allahu akbar o ka kan. ni nin kɛnɛ ninnu bɔɲɔgɔnko sigili ye. Tiɲɛ. ahlul beytu kama. Allahu akbar. su in na. Nam. fatima an bi ale ka bangeli ala fo ani ala barikada. an bi o kɛnɛ kan. Allahu akbar. alhamdulillah su in na. nin ye a laseli ye n b'a dɔn karamɔgɔ caman tɛmɛna yan. Tiɲɛ tɛmɛna. minnu ye dakuruɲɛ caman fɔ zahara kan. Allahu akbar. a ka bonya kow la. Tiɲɛ. a ka karama kow la. zahara. Nam. mɔgɔw de don minnu wasalen don. ni u yɛrɛ ye. Tiɲɛ. sira bɛɛ lajɛlen kan. Allahu akbar o ye tiɲɛ. alibeti ninnu. k'a fɔ an ka kow fɛ. Nam. an ka tugu u la. gansan tɛ. Ayi. sabu u sugantigira ala bolo. Tiɲɛ. ka tɛmɛ tɔw kan. Allahu akbar kɛnɛ kan. fatima zahara. Nam. البطول التقية النقية الزكية الطاهرة. Tiɲɛ. an b'ale min ka sigi kɛnɛ kan bi. a bangera. Nam. jumada akhira dɔ. tile 20. Allahu akbar. su in na. Nam. ka dugu jɛ. sini n bɔ ɲɔgɔnko la. Tiɲɛ siga t'a la. su in na ye a sigi ye. Allahu akbar. ka dakuruɲɛ 2 lase. Tiɲɛ. sini. o ye bangedon yɛrɛ ye. Tiɲɛ. ka bɛn juma ma. an ba Nam.
Fatima Zahra Aha. nale fana ka wuli ka joy Aha. ni aka cesri Tiens. ani million chama duni Aha. Fatima Zahra alayha salam Nam. aleka bangeli Aha. Qur'an kala ko fe Tiens. shini juma jigi Aha. o événement de bina to ala Allahu Akbar beke. nga adam la kuma mena Aha. Mena. de dokun Tiens. événement do ko fe Tiens. do bi ke do rabi to ala Tiens. anyine do tange Allahu Akbar. wallahi Ah. ni ala kiraye anye Aha. ni sigina Aha. ka fo sigi kun fo ite ala Nam. fo ale sudi ni sanoma nunu Aha. na ni Fatima kumbe do Nam. ala kira kumbe wuli ki jo muso minye Aha. ko an sigi be ka ala fo de la ka kola bi Tiens. ka ala barkada Aha. kira be ni so jam ko Allahu Akbar beke. ne jappe Allahu Akbar. ne kana no sigile jappe Allahu Akbar. nga an go jappe do do se ka jini ngali ke Aha. mu ya ka jappe Aha. Allahu Akbar. Oje. Qur'ana de ni kana no nyana ma ni ke jappe Allahu Akbar. Qur'anabiya. Qur'ana ko Aha. kiraw kira cira Nam. ako akira be ka fo ka mo yi Aha. ko amasara nyino fe ka ci sara Ay. ko ka sara be daliba masa ala ka Allahu Akbar. wa ala kira yere Qur'ana kele ngono Aha. afana yi kira uta bonyongo fo Tiens. Sigatala. nga sara be ni ci la sella nga ala ka Aha. bena sahaba kala ka nyininga suratul ahzab Allahu Akbar. ni ala ko muhammad afuwi la as'alukum alayhi Aha. ajran Aha. illa al mawaddata Aha. fi al qurba Allahu Akbar. Sige. muhammad Nam. afuye kiti fuyi nyini Aha. ufe Aha. ikachi zarala Aha. fu kake Aha. isuma ufe Allahu Akbar. Afurata. Allahu Akbar. fu kake isuma ufe Allahu Akbar. oh ni bette ke nunu fe Ay. Utake. afura do nyano Aha. me hali ulula Aha. do make ufe Allahu Akbar. Sigatula. do make ufe Allahu Akbar. Oje. do mo ka koyi Ay. ko ulu kanga abuya Allahu Akbar. nga do ya Sigatula. wala bi Aha. abi yetande o de la abi andabali ba Tiens. ala kira songo nunu Nam. madola ni u ka samanti o bi fo Aha. u ka joro bi fo Aha. u ka ni kene nunu mbonyongo bi sigi Nam. ati bedo doskuma Allahu Akbar. Oje. me malmake Nam. o mabale ana Allahu Akbar. ka fo ka ni ndo bonyongo nyenama ya no e Fatima ka bangali ye ko ala fo ke ko ala barkada ke Aha. o tsaka be ema Allahu Akbar. sabu abura mi yarana no ya ala kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam Aha. hal do min bita ala fo ka ala barkada ni ala kira dili o mabbe ema Allahu Akbar. Mabele. wala somo ko ni ndo nunu nyenama yali Aha. ni o mabbe ema Aha. abida korola Allahu Akbar. Idakoroy. nga famu ko de do Tiens. note adama de ka bonya Aha. abida mine ikan nali de la Tiens. Sigatula. karsay ma bay Aha. abida mine akan nali de la Allahu Akbar. Bidanay. ni na do bonya na ni domba waraw bi ni ka joro waraw bi Aha. nga Nam. adamine do imay alakira biti do mi Aha. o yɛrɛ ka kitabu kono Aha. ala ye fɛnba minnu kɛ Tiɲɛ. tariku kɔnɔ fɛn dogolen tɛ Ay. n'o ye kisra kaisar Allahu Akbar. o ka masaya surufu a palɛ Tiɲɛ. a balikon karili Aha. ala y'o kɛ alakira bangeli la Allahu Akbar. a Kira. bɛ kitabu min kɔnɔ Aha. o ka kaidu ye min wala fi n'a bɛ wele mukhtasar siratu rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aha. Allahu Akbar. Yɔrɔ dɔ la. muhammad bin abdul wahhab Nam. ale de ye kitabu in wala fi Allahu Akbar. wa nin bɛ sɔrɔ yen ko alakira bangeli la Tiens. ko furusu tun bɛ tasuma min bato Aha. a sara Allahu Akbar. Sigatula. kɔ dɔ fana tun bɛ bato Tiens. ko in jija Allahu Akbar. masaya palɛ surufu Aha. olu kari Sige. munna ala i ye nin kɛ de Aha.
إما سكن بلاك محمد تشيدو كونو الله أكبر abange do de iya ketenwa te ja bange do e ko bado do e te sigatula Allah akbar wa zakirhum bi ayyamillah Allah akbar qur'ana kota qur'ana biya ako Musa nam ngam mo hatli ne alaka do na bani Israila ko hatli ne alaka do na te wa zakirhum bi ayyamillah Allah akbar sigat do jumente alaka do e de baya ka do shukuli sile boli abu jon nga se kono alate alado do jumen dali tay ngana e do kerengere ya ko tigiya tokota ko ayyamullah ne alaka dum okoro ambi do mi nabi hadha al-yawm min ayyamillah Allah akbar sigatala bi nam ni dumba dawi wallahi khabri ala yedo minu sukantila te no Fatima Zahra nunu naliye ka jiala kala nam ka musobla o kala deke te ni boya kodo ni fadlu do ni sharafu do te amana ke fe joni mi Fatima bonyongo bo ay ote afaka sa be fay Allah akbar keneka ala kala de musodo Allah akbar muso minnu dara nam muso nani mi ni ala yu sukanti ka teme tawka Fatima babe ola te Sayyida Khadija Allah akbar abo to kelen fanana chemi ala kira ko fe nakafsa bay o de kira furu nyoy te Sayyidina Ali Allah akbar sige adi nam o kafsa den do bay kapsui ala kira ko fe kana deji ma bange nindu ko le zafe ko Fatima ka den wolo taw man fusa itay Allah akbar akapsai ati ay ote Allah akbar bonya bi ni siraw sirafe jon mbiri muso insafe ay ote yani muso inkira misali Allah akbar amba tawye Allah akbar akara misali nam jebele jilenye ni ajogoy Fatima nam odela Sayyid Sheikh Usman Madan Haidara Allah akbar ayam la barami nani no ya alakra sumo nunu ye o valeri giraliye ka bangele o bunyaliye ansaru bi yoro nam akana so akateme aka ay Allah akbar chendo wala ne dalu de ambulo wallahi sabu dawde nendo nunu ne ka hakeka te sigatula nunu de madon ka fo abangela jumada الثانية أو جمادى الأخيرة أكلم غنا إبي أنجو إبي جمع المامي وجو مين بعد ملك نايا ودك سجى الله أكبر جمع المامي وبوتو جمعنا كو على كرا دمسو كلي مين تراكو أبانغرا كبواتي جمع مادة سجى utado utofoi kala bala sabu kama utala Allah akbar utifere Fatima nunu ngardo Allah akbar nya fango ubana afayere ka bange do buyelima sige o mabbe o ma o zuriya uta o tsaka be o ay Allah akbar chendo nota ni flening galamani tira nyona khutba min baru be kay bi sebeni ambe ka kuma ninga nga ay do jume ku ko an kuma ala kira somauka sabuniyu ka bange doy Allah akbar umaye amase ko lettre kla ani nyon cheka kuma ala kira zuriya ka ay umakla amase ka lettre kla ani nyon che ka kuma Fatima nunu monyongo ka muso ka ulade Allah akbar uka furubu yalla muso ka ulade uka masa utobotolila Fatima to de kira ko ummi abiha Allah akbar afaba Allah akbar ajomin kira duga diana fa nyaji chelila sige abba ko fe Khadija fatule nam Fatima nana Khadija remplacer kajo Khadija jorola Allah akbar kira kajo nam Sayyida Amina no ya ala kira bay ani min farla nyona shi sanwor Allah akbar kana jo ojo Allah akbar muna ni la kale mogoy sige talaka muna ti Fatima do aw yera ta do yere ay maddo
Hasan no Hussein nunun ta do sabu utufe Allahu akbar sabu ulubi minun no fetamana ode minun ya Hasan al Hussein minun zidara uluka angu fa kabui ni vayimbe ulude no fetamana Allahu akbar rijin kelende do Allahu akbar odo islamiyya asabi yoro fo anga bla ulula Allahu akbar ninda madeto odo ودلا مقرزي أبافا كشير دولا نعم وعبد الشمس عدرمت لبني هاشم هربا يشيب منها الوليد ابن حرب للمصطفى نعم وللحسين يزيد الله أكبر ني مقرزي كا ني دونغلي سي نونو لامي مو دو دنا نكا ولي كجو ala kira somɔgɔw contrôle la Allahu akbar kira fo angu ka hakɛw minɛ Allahu akbar anga bi u kan sige o bingani naam o de nana laba Husaini ni Yazidu yɔrɔ hali sini ni fa mɔgɔw b'a fɔ ko Husaini fagali min kɛra ko maa min y'a faga khalifa kun do Husaini bɔra a do tile khalifa de kan Allahu akbar o bɛ ninnu de fɛ Allahu akbar ala kira somaw kan Allahu akbar sɔsɔlitala dɛ ayi o tala a bɛ dalu b'an bolo u bɛ minnu kɔ sabu anw ta ninnu n'anw bɛ kuma anw tɛ kuma an ka taba anw ninnu kan ayi o tɛ kɛ la u bɛ minnu nɔfɛ anw bɛ kuma olu de kan Allahu akbar sabu ninnu t'a kunna u t'a ju la ni ninnu ye min bila ka na olu bɛ se k'o de kan siga t'o la wo wuli ma tɛ dɛ a ti yɛrɛ ba balo bɔyɔrɔ dɔnnen don o dɔnnen don i bɛ segin n ta kan min sara ten Allahu akbar o de la anw fɛ yan naam silamɛya a taacogo ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka gɛlɛn siga t'o la n'a bɔra mɔgɔ yɛrɛ ka faamu ni ka danaya kɔnɔ fo n ka dɔ fɔ n ka balo ten naam a taacogo ma nɔgɔ ma nɔgɔ siga t'o o la de bɛ anw fɛ yan Allahu akbar kɛnɛ n'o kan tɛ ala kira somɔgɔ ninnu aw ka juma ninnu tiɲɛna kuma ka kan ka k'o kan Allahu mɛ a ye juma bɛɛ lamɛn naam a ti ala kira denmusow ani ala kira somɔgɔw ala kira mɔden ninnu a t'a mɛn k'o da ayi o tɛ mɛn yɔrɔ ala kira yɛrɛ zuriya k'a fɔ a tɔ bɛ yɛrɛ minnu y'a bali naam ninnu de don k'a fɔ ala kira yɛrɛ soma ten Allahu akbar ninnu de y'a fɔ Allahu akbar u y'a fɔ mɛ ala kira somɔgɔw bɛ yen u bɛ yen siga t'o kuranɛ la y'o sabati ala kira y'o sabati tiɲɛ kɛnɛ kan sabu Ibrahim bɛ fatu don min n'a fɔra ala kira kɔtigɛra naam ala ko la sigi Muhammad naam e tɛ inna shani'aka huwal abtar Allahu akbar Muhammad kɔniyaba i juguyaba kuma jugu fɔba i ma ne ala ye danzigi ale de kɔ la huwal abtar tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar n b'ale de kɔtigɛ tiɲɛ siga t'o la ala kira kɔti tigɛ ayi o ne tɛ dugukolo in sanfɛ a ti langoloya ayi ka bɔ olu la Allahu akbar o ye tiɲɛ o de la nin sigi nin ye dandu y'an bolo ni kuranɛ in aya yi n delila k'a fɔ n ka laseli dɔ senfɛ wallahi sura yi n'o ye suratu kawusar kɔrɔ caman bɛ a la mufassirinaw bolo tiɲɛ ni o de ye inna a'tayinaka al-kawsar naam fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar Allahu akbar Muhammad naam ne ye dili k'i ma kawusar wallahi dɔw ko kawusara ko kɔɲɛ dɔ don alijinɛ kɔngɔ ye Allahu akbar k'a y'o de di ala kira Allahu akbar dɔw ko naam ko kawusara ye hɛrɛ caman de ye ko ala ko a y'o de di ala kira ma Allahu akbar tiɲɛ don a kɛra kɔɲɛ ye a kɛra hɛrɛ caman ye ko nin de dira ala kira ma a bɛɛ bɛ se ka ɲa siga t'o la nka minnu ye a kɔrɔ kɛ ko inna a'tayinaka al-kawsar naam Muhammad ne ala ye dili k'i ma Fatima la min bɛna i zuriyaw bila dugukolo sanfɛ n'i bɛ denko kasi de la bi sabu mɔgɔ min ni a denkɛ fatura Ibrahim ala kira tun bɛ ka o de kasi Allahu akbar ni ko n ye alijinɛ d'i ma kira bɛ kuma mɔgɔ minnu fɛ n'o sɔnna la olu de dɔyɔrɔ ye alijinɛ ye siga t'o la yɔrɔ ala kira yɛrɛ kɔni tɛ alijinɛ ko kasi la ayi a t'o kasi la Allahu akbar ala ko n y'a fɔra n'o y'a sɔrɔ i ye jurumu kɛ ani
no ya sura ibina minge ne ala ya bayafa Allahu akbar kamana gante ay aljina kola Allahu akbar nye here chamandima nam kuma dola ibi here be nye here be adi doma me mo mi ala kembe ka je dina nam e milliard dama me milliard te de joro tafi ay atata wuli bali re atata Allahu akbar ajra okro ala kira kumbe zuriya ko kashidela te joni ne ala kira ko fe sigay Allahu akbar akola kana hamula wallahi ni zuriya ko de ko fe nya blay dem soyina fatima Allahu akbar ala de bina zuriya bla Allahu akbar ko san fe te sabu do bin be fo azuriya bin ni chede muso tseka ke sigay oy nga qur'ana ko ngono nam anya ya ala seben nona ko zuriya binna muso fe te obeke mamina nam ni ala yakira site kana sai isa ma ko isa boran nina isa fay joni sigay anga isa e bokulu do soro fukata safe te ja abisro muso fe Allahu akbar abisro ni qur'ana ka nasrani sigatala wala fatima nam ala sona ala de ka ala kira bona sanuma nunu bla te ibabla ikuna ali ibn abi talib nam ani ala kira olu fa ufa no abdullah ibn abu talib o de chekele muso kele ndewunye te sigatala ufa bi fani bala Allahu akbar oite wa ali ala de mona ala kira bulu Allahu akbar ka kira ya du jogo bedo ala te sigatala dan fara min kumbe sayyidina ali ne ala kira che o de ko ite chidenyi te sigatula kira ya de ko te koy ite chidenyi Allahu o akbar de dan fara ya ance sigatala wala chi o dana ala kira la Allahu akbar oite sayyidina ali nam ali ni fatima o dew o de kira ala kira ka du dew nya ala kira re mi yira Allahu akbar ayin ngalke ayatul mubahala nam nafura minu nya al kitabi minu ya ala kira soso akachila te ala ko muhammad afui Allahu akbar no maso uwele taala Allahu akbar nadu abna'ana sige wa abna'akum te ونساءنا ونساءكم te وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين Allahu akbar ajra محمد ويلي nam نو يككرا لا غشي ويلي Allahu akbar نويلي لا أفكاتي دا ما كلني ما كلمة ده ay أكو كدما يا ويلي وديم أكو مسو ويلي nam ukana dawma o yere kun gabo muhammad Naam. ire de ngabo muhammad immuso kabo muhammad idde ngabo ire kun kabo te sigatala ay ngalke ko ala kire kele kan weleda adde mboyoro lay ko aburani jonu yi anyafo ala kira Naam. afarnadu abnaakum wa abnaana te sigatala wa abnaana Allahu akbar aya soro de be kira fewo sigatula fatima kumbe wallahi nga ala kira maboni fatima ye adde mboyoro la ay aburani sayyidina ali deunde al hasan wal husayn te sigatala sige ako wan nisaakum wan nisaana aya furmuso wele nam nere kira min furmuso wele Allahu akbar ala de koti atiafo may ngal ke ko ala kira furmuso boro la ko joni mbore fatima az-zahra te Allahu akbar ala de borayi te sigatala wa anfusana wa anfusakum wa anfusana an yere kun boyro nam kira ko sayyidina ali kabo Allahu akbar ajra ne misalun te wallahi abekena kara ka de kan ga hatli ka famu soro sigatala o de la mo do be se kay ala kira ko fe joni fusamantiya dana ala kira sodungo Allahu akbar abidai la mashiti nam
kibi mingere ala kira somo ko me beni ka famudo mo min ba fo ka bi afdaliya yere nyini kira so dungo ni ma werche o tigi de ma ala kira so dungo yere do fi ay ate foy kala mu ni do ti ma shifo ko gere ola ay o teke la adra وفي راسخون في العلم وتمنون بي وشيما على كسموني ما شسما أحمد بن حنبل دولا نعم أدي دوي أنينغا كو على كراكا صحابة ولا كو جبن غفصا بي ده أكبر أكو أي دفو أكلا كايني أكو كوفي أي دورفو أكلا كايني أكو كوفي أي دورفو ندي مكو كمسيدنا علي تقدلا ده أكبر أسرع سبامة سيدنا علي ما فو ديني دادي ده أكبر أحمد بن حنبل يا سومي سروكو نيانغوما جابي أما بأما ده أكبر وجه أياني لنغا أكو تشاندو مفا ده أكبر فما سبا nga emase ali togoma nam akunde nga awo sigay iko ala kira ka sahaba uladi Allahu akbar nga sayyidina ali nunu voyoro ita ayini ngali keta ay oteke la ala kira ali anu ka sahaba Allahu akbar karima fam afamra odeto Allahu akbar man kuntu mawlahu فعلي مولاه الله أكبر نمودي ماوما نيماي علي نيماي أماني مفو ماشينا أكدوكو الله أكبر ويجي سيغاتولا كرا كدو الله مفورا يندي سيغاتالا أدوكو فسدو توي أكاب ساي o kana antoro ay o be bama olu kanuni damay kira ka ci yere saray neni eka teneka ibi joni yeble mashi et puis au cas sanu ala yu sanu ya neni etite ay anga dutite ay mais minu sanu yara ala côté mami na kira ya nyine ala fe nunu sanu ya ala ko innama يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت نعم ويطهركم تطهيرا الله أكبر فرطا نعلا كانوي كانو يرما جنيا كبو يسود نولا كسانيا سانيا الله أكبر يرنيا في نوكو بين عينتي وباتشي كاتشايا كارسون بالا chendo koy obeka chaya minu nyebuli kama de yala ulu bala wa naye ti chogo yala ulu ba kono wa anyafo Ali ibn Abi Talib adim so Fatima al-Hasan wal Husayn ulu bala wa ama fo aw yakuna chaya ubala Allahu akbar nama chaya uludo sigatola boya biyende abidaye ni ala sona ka bonya abla dumin gono ejije ko obe iyerema mais ndali ko ti akamala ako mo'obi Allahu akbar nayulu sigi ko usugo tige irba tige sige usigi le ko tige ko ku bam pe ko fuiti jidi uye kira soma kanuko Allahu akbar kufa ala kira soma unafe fuiti farauka fuiti jidi uye kanuko Allahu akbar oje halni uluye o keula Allahu akbar akunga mobe halni uluye ulu mini jike dido noy kunga fuiti jidi uluye ala kira usumo juruyaliko Allahu akbar ulibali kira somo mo seka ke awfe ay wala da mo make ala ka kira awfe ay make kada ko minga kundonin Allahu akbar be kenaka ni aw ko abijo kira laban sindanola mo tike afe no ahli kisa karamo ko ngam no ngaddo nyana maya folo ya Ali ibn Abi Talib afakara tuko mi adonendo Allahu akbar bulu sono ma fa ay make dine wore maw ma fa Allahu akbar sige
علي بن ابي طالب الله من أكبر. بسلولو يافا الله أكبر. عدنا على حسن نعم بول سونو ما فا أي. دين ورا ما فا ومكة. منهم بسلولو يافا الله أكبر كنك وبر ما كان على حسين نعم بول سونو ما فا دين ورا ما فا منهم بسلولو يافا الله أكبر أبيس اللوي ولا سيد شيخ اسمه مدانا حيدر نعم اكو سنت اسلامي تي والله نيني دسكون فيليتي أها حكلي نيوما بيبي نغما ينفا تي أبي كنك امنو نغم السلي نعم. نو ينو فا أها. يلا سلامي ودوا أي أنوك جا چندو دوبسا غا فو سلامي ودوا يلا الله أكبر نو كرا فو سلامي كورو دي كانيني الله كو سلامي كورو يموي ولا ده يردي كوني علامة أها. نو دي اسلامي أها. والاستسلام لله والانقياد بالطاعة نو دو فنو بنا الله أكبر فنو بنا الله أكبر وعلى قومن لملاك دعا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم نعم مسلمون سجي امن لملاك دعا أها. لا اسرع على على يسرا يلا واكن سوق سفيو نعم. فو كاسر اسلاميه تي. على كان جوكا كأمينك أها. مؤمن يا عليفا والما حسن فا والما حسين فا نعم. اسلاميه تقوم بسكدا علولا أي لا أتسي الله أكبر كيراكو عليما ko yala ibi kunango don wa folo mawla Allahu akbar ala na ka kira de bado wallahi ako kunango folo mawla ko e kudaru bun saliki sige minye nyame fasatke no solo ka nyame min tara fasatke Allahu akbar ako ngaibi mo la kunango do laba mawla wa nam ako ala na ka kira de bado ako qatiluk sige e ali fakaba Allahu ode akbar kuna ka go kateme laba may mbeta Allahu akbar uli bali ngati miseli te biseli akoro min guna ka go betay selila kundo te sigatola wabi ali fa do me ayafa misiri de kono Allahu akbar asira dana abdurrahman bol mulji sige wala fanga ni deta kena kan ko do me abangira biyo bangara bi Allahu akbar odela ni jununu nam akana so akatame anyinama ay utake aya do nyanamaya te adoye selila do yere ka dusu kashi doye Allahu akbar wulban do de atilama hali mawludu do ka ala fo ka ala barkada ni ala kira bangeli do ka nyakmu do tedi nga ala ko groupe fula do ala ka groupe bey shaytan ka groupe bey wa ala ka groupe mo de selenye Allahu akbar te ne do on la nga se ni mo nyina ne ala ka qur'ana ko ni kira ka hadisa ko funga bika ngatifa ni jolipo ni o nale ma ko do dalunda yana te sigatola dalu ci tablo o de la ni ala ka jon ko hujja ka barahinu o bebe ke ni dalude sigatala ala ko dia ka kira kuti wala o de ala ka jon kira fefe temena o ka dalu kero de te ngal dalu ka ke bomu duni nga mawfa ni mo min nga dalu sele o mardo deseda de Allahu akbar wala nganji janga ken dinu fe albeyti nunu kanu definite ay barade kenaka o de la do tabe kanu do Allahu akbar fitna sayyid usman madan haidara ayam bali ala foka tasi degré ma ko ni ma mi kele kale no fe ya ki yere sige ayafo ale no fe lata Allahu akbar sigatola karamo ni fo sam bisaba ani ko te ala ni ci Allahu akbar wala dina ko ina famu bela fitna fa dona nga nam o de la deli ala kira soma do be sayyida zahra abi nga sigila amodin do be musa al-kazim sige uka hakaw minana ala kira soma nunu de ko be dara uka nunu kumbi nunu de bi dina do kateme beka nga halati kuila ka dina yingali ken nunu na ka do kibu fe Allahu akbar mi misali do dawma nam ukmi kongo ka kongo klaflay ka akonobo ka konobo ku ka bataki sebe yingalu sebe ka do kongo kono ka afla
kolenyon Tiens. katana e mo ka letri kumbe denga do ala kira soma o katande Sige. o fene ba jabi ke ka bla bla kono Oho. mo bu ka jabi soro sabwa ti ye fiim Naam. ko u kanu be ela Oho. ikalafiya Allahu akbar. Idra. Sige. nunu sengana de Usagana. me dati donijila Ay atefo. toro ni nyani nunu ya ke be ala no fe Allahu akbar. Kera. wala be fe ka mo fi Naam. o do seve Oho. ala kira so dungen nunu do Oho. aka mo do wala kata fi Oho. kan saka tota Allahu akbar. anga bo Naam. ambi sabi Oh. no tatinya Sige. karamo e min bonyo ke Wallahi. ala kira so dunge sanu Je. no defo Allahu akbar. ko anga sabani sey Naam. abe ala tay Wallahi. anga ala makono Je. ado murtira kaso Allahu akbar. ko nono anti jenay Naam. fanga bodi Allahu akbar. karamo ni nyogo ke dugu dawla O kera. ansaru murtira Oho. ko foka tutala Je. karamo ko anga to ala tala Je. Sigatula. nga o kalawun akera kene kankana Sigatula. atoro ala tala Je. ala ya laba wasala ni juli kun bona o do Naam. ko foko karamo e fitne mai Sige. Wallahi akbar. o de la daw ya fo Je. mais actifu mai Wala. Allahu akbar. ala ni ci Allahu akbar. Alanti. kira modengay Oho. akwanga sabani aka kalande ni nana ko ale kon tiso Allahu fanga akbar. ta ko nyafa Allahu akbar. okoro aw be on den no fe Je. ako awo nango mi Naam. adambe ana abisonga sa Oh. an no fe Je. ako awo Sige. ako bashtal ako katasma ki Allahu akbar. o tasma ba kin Oho. tasma ki ne ako no ya soro yemi vo ka be an no fe aba ni na abisa no fe Naam. ti sigi tasma ina ki jini ki Allahu akbar. Ulibali. ay tasma laje Oho. ka musal kazimu laje Naam. ako amaso Sige. musal kazimu ko no ya soro aba kangam Oho. ti siga Allahu akbar. amaso Allahu akbar. nga musal kazimu ya ka kalande do wele adambe mina min bi songa ke ale kama aka alay Naam. ayo wele Sige. o nana ko ti sigi tasmaina Oho. o rabbe kalande tara susu tasma kilena Oho. fuka ta tasma ke bugurinje Oho. ama shikilinje na Aha. man al fat Allah. man al samad Allah. man al qahhar man al wahhab man al razaq man al muhyi man al mumit man al nasir man al nasir man al nasir wahid al لا إله إلا الله محمد رسول الله. terima Apa melelu? chaman bita fitna kami chamanda usabata ala kuyi Ay, Allahu akbar. Bekenaka. ala kuyi mbara baw Oho. sabali baw do Je. wallahi Oh. ni yakunu demene bi jamiyat ansar din islam Je. kabiso Oho. ajoro joro mina ka karamo no fewde do Allahu ko anga sabali anga ko to alam Je. wa banya na boda Banya nabo. nata be demne domi Oho. o wa de ko mo biya Je. Bekenaka ya. abe demne domi Naam. na fora ko bi kumbe yeta Oho. menu ya demne ko ti da Sigatula. Ulibali re. sabo karamo ko te ko lu kun labene do ambi saddo me ka saga nga alam Sige. ko na la ibisi Oho. ala de bi fo Je. o ko ambi sabati Oho. o kelinga Je. ne min bi fo anve o de dalu alquran wa sunna Allahu akbar. nga o kofe Oho. min bi ambulo o de sabali Je. anga munyo anga ndade anga koto kotigi bolo no ya alay Naam. Oh, ulibali. o la karamo ko na torola Oho. na torola kama saka ku Oho. ay anyeshi alama ay arakan blasel Naam. aka akanzama Oho. alama Je. aka ko yira alala nga aka na fenfo Sige. Wallahi. o de la anga seli fardan no be ko fe Oho. halibi sabali nyinini ka ande kala Je. min gara o blasrali Oh. anga farida ko fe Oho. anga ante tro alay Je. ka anga hami fo alay Naam. ani minu ni zainga no obi fe Oh.
utifeka an here maye ala do anuche ngodaw kun mimbe o nyinango karamo yende foye sigatola nembe muyi ko sabali ni muyi sabanga jamana en ko no te abi akagele ta kagele kosobe sabali sabubi fedo me madola abi tiku sigatola na hakimu ni ngara ko joni ko donay ko dona de maye mami mbado ko kuma me akanga kuma sigay wallahi wa chogoyaj me akanga kuma naya kuma do abi kuma chogoyaj mena wa naya kuma chogoya do ma aman yatakallam ani joni nganga kuma Allahu akbar oiche ani be manga kuma amanga be jabi sigatola ulambi darsuka نونغا مدرسة نوي أهل البيت في مدرسة أهل البيت الله أكبر أنغا والاندا بتاي نونو فيوكا سبالي نوكاموينا فاطمة سبالي لدغا يرو داي أتاي أكا على نسرانيا أنا كا يردي على مال الله أكبر وجه ولم بسرنيا أجرا واجلو كرمو يواجلو كي الله أكبر أنا رفعاك سيد الشريف اسمه مدان حيدرا علي النونا سبوا بتاما من نبي ni oye anga jam'iyyat ansar din al-islam Fransi Italy Espagne ala sona so minu nzoro lay karamo willa atara o dayla lila sigatala ala niche Allahu akbar ala niche ni mo me zeray kaye ko Espagne Italy ansar ko sadaka ni yoro nunun sa kabla o karamo no ka demaya jigi yoro kama ni mo min siray ka fe nunu ye wallahi ibada ko sebi sigi ala dem sigatola beke de wuli bali de atiyela ma nga ansar nunu bi fu Allahu akbar ko wuli ka jola anu ka chesirla we fe nunu ka kayira Allahu akbar wache karamo tara amba do adamna ni wasai wallahi ka yina ala fe ka labani wasay min ga bono be rabbi ala ko ke amin ala so o nyuma tara chogomi ka o nyuma segi amma hera ni korota ni wasala rabbi ala ko ke amin ala so amin la ka ngala yino sabati amin la ka yine fa no ya amin la ko ka ala ya kama amin san chama bi ala bolo rabbi ala ko yirana hera amin nunun kaddo nunun nyina mayali amma nyina ala fe ka keddalu ya amrullah ala mo kera amin ko ka ala ya kama ni ala kera hormay sallallahu muhammad sallim ana la ta ne o de ka bayana nunun bi fe ka ke ali minnu b'a kurakuraya an b'a fɔ ka segin a kan ɲɔgɔn fɛ n tɛ fila fara ala kan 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 n tɛ suyɛli kɛ n tɛ suyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka n'aw kɛ amin ala ka dafaliw nɔgɔya amin ka n'aw laban amin amin ka n ka jurumuw yafa amin ni ala kira hɔrɔma ye amin sallallahu muhammad wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kawla duniya ka fo nin kuyi anye bangoni jegne bugula Fatimatu Zahra nyina san bafla ani muga ani saba a anniversaire kene kono min be labbe Jamiyatul Ansardin International Fadife min bunyana karama bela jelebe ambabulu no e Haidara tanti Fatimata Traoré wala me do de ke nyina ta kara hera la chogomi samreta ala ko dira anna ka shini kene ya di amba bela jelema u ka wulika jonu ka tesri anu be nafulu min do ala abe bon nafulu min na ya rabbi ala ka ke million chamanye ka bla nola ante nyina anfa ko ale min kara nin ko wulika jo ana chesri tabaye kabini kunu fobi ala ka shini kene ya di awma ka bela jelen fo ka wala nyumando ni Fatimatu Zahra kanin kene sanumai ala ka amago dla ka nga jamana basigi anga jamana nyemgo ka hakili nyumanduma ku deme ka bo jugu bela jelen toroma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi zega tiemi